Mumini denyo angani sondi ya ngusungalo nali kairai Silame denuyo begini sondi ya sungalo nali kela makairai Mumini denyo begini sondi Anga bi hakilina jigi sungalo kan o be tali kɛ sun tiɲɛfɛnw de la mɔgɔ caman be yen u b'u yɛrɛ wele ko sunbatɔ k'a sɔrɔ u ka sun tiɲɛlen don k'a sɔrɔ u yɛrɛw t'a kalama a fɛn fɔlɔfɔlɔ o ye ji min walima dumuni kɛ a fɛn filanan ni mɔgɔ min seli furumuso ma sungalo tilegan fɛ walima i sela i ka ɲɔgɔnya kɛ dakuruɲɛ kelen bolo ma dongile me o fɛn tigi ta Umar ere b'a fɔ gɛrɛna o muso tɛ na sunkalo la wa ere b'a fɔ gɛrɛna fana ko tete wuli yan nɔ Umar à partir d'aujourd'hui wajuru in a tɛ lamɛn gɛrɛna est-ce que y'a faamu Sumela ne ko sukura kuma jumɛn k'an bɛ fili an da yɔrɔ ma dɛ gɛrɛna ne de bɛ te san yan ne de bɛ sukaro san yan ne ko sunkalo kalo kelen na an k'o bonya o kuma mun de b'e kɔnɔ dɛ Umar fɛn suguya bɛɛ bɛ bɔ ne kɔnɔ ka ɲɛsin e ma bi wajuru n'i y'a lamɛn n bɛ yɛlɛ i kan est-ce que y'a faamu n bɛna mun f'i ye u ko maa i dɔnnen don ni turu mun ye n'i y'o di i bɛ kɛ dɔnbagalafili ye Sumela ne yɛrɛ t'a dɔn e bɛ diinɛ nasugu mun yɛrɛ de la quoi i tɛ silamɛ i tɛ kerecɛn i tɛ bolisɔnna ye o kuma e ye buda de ya hali buda ne ma d'a la ne ye buda ye adamaden yɛrɛ bɛ se ka kɛ tan tɔ ko diinɛ foyi t'i la Umaru e bɛ yɛrɛ fɔ jɔn ɲɛna o kuma an bɛɛ tɛ dɔn gɛrɛna yan Umaru e ye mɔgɔ sugu min an bɛɛ tɛ dɔn han sunkalo panna dɔrɔn ka don dɔrɔn i b'i yɛrɛ kɛ jagoya siramɛ sunkalo kɔnɔ a tɛ kolo la o Umaru wajuru in a tɛ lamɛn de ne y'o dɔrɔn de f'i ye n'i ye wajuru lamɛn Umaru an bɛ fili ko ɲɔgɔn ka cɛ ma sisan e k'a k'a la telefɔni k'a la ne kɔni bɛna mun f'i ye ne kɔni ne seginna n kɔ ne bɛ ka silamɛya ɲɛɲini k'a dɔn n bɛ ka silamɛya kow kɛ e filɛ nin ye e bɛ n'a fɔ fara i tɛ changer yɛrɛ i tɛ falen i kana changer Umaru wajuru a tɛ lamɛn de est-ce que y'a faamu hali sini ne bɛ n ka wajulu lamɛn e ka lamɛn n'i kɛra Umaru ni bila n ka téléphone bila a tɛ lamɛn Umaru a bɛ lamɛn a tɛ lamɛn a kɛra cogo di e t'e lajɛ e hakili la e bɛ se ne la de wa a kɛra cogo di ne fa e k'a ɲininka bani a kɛra cogo di e b'i kulonkɛ walayi kuma kɛ k'a kɛra cogo di kuma n'ale t'a ɲɛfɔ e k'a ɲɛfɔ kɛ a kɛra cogo di e b'a dɔn a kɛra cogo min na ni cɛ nin Sumela e kana fɔ ma dɛ ko cɛnin dɛ Umaru a kana fɔ ma dɛ ko cɛnin e k'i jɔ sa a k'a ɲɛfɔ e k'i jɔ bani a ɲɛfɔ Sumela de bɛ bɔ ni te ye an bɛ kalo jumɛn de la an bɛ sunkalo kalo de la wala ne ni Sumela kɛlɛyɔrɔ kɛra mun ye n k'an kana te wuli gɛrɛn na a ko k'ale bɛna te wuli n bɛ ka n ka wajulu fɛnɛ lamɛn ko n kana wajulu lamɛn e ni Ala cɛ o bɛ bɛn yan ne bɛ ɲininka o sunkaloba in bonya tɛ se k'o sigi wala e cɛkɔrɔba to sunkaloba in ne de bɛna te sigida la o kuma bɛ fɛn ɲɛna k'e b'o kɛ ni kɛlɛ ye k'o kana wajulu lamɛn i kana seli kɛ i kana su mɛ kana mɔgɔ wɛrɛ bali ka seli i kana mɔgɔ wɛrɛ bali ka su ɲɛ b'a la dɛ aw mɔgɔ suguya ninnu kɛ aw de bɛ ka mɔgɔw bila kuma la nin sunkaloba in na walayi i tɛ miiri i jɔlen lajɛ jɔn bɛ ye k'a fɔ k'e tɛ sunna nin quartier in na mɔgɔ si ne tɛ jigin nin na koyi a kumabaw de bɛ ne yɛrɛ bolo n ka so o ten tɛ turu wa a tɛ seli a tɛ su a tɛ seli n ja yɔrɔ kolen ko tɛ o mɛ n bɛ min f'i ɲɛna kuma in lamɛn ka ɲɛ dɛ n'aw ma changer n'aw ma changer ka Ala ko minɛ sérieux la aw bolo k'a bɛ ka kɛ mɔgɔ de la a bɛ ka k'aw yɛrɛ de la o sabula aw tɛ seli mɔgɔ ye o a bɛ seli aw yɛrɛ de e b'i ban seli ma sisan e mana sa jɔn bɛ ye sudobaga bɛ sɔrɔ i la jɔn bɛna taa ten turu e kunna kafiri su jɔn b'a ten turu e kunna mɔgɔ si bɛ min f'i ɲɛna n'i ma segin kɔ ka Ala ko ta sérieux la ɲɛ t'i la dɛ kulo kunnandi o de bɛ ladilikan mɛn ne bolo i kan ka nin kuma in lamɛn wa n bɛ min f'i ɲɛna a ka di i ye i ka nin kuma in kɛwale i k'a lawale sinon fo n'i tora diɲɛ in kɔnɔ i kana sa dɛ ne fa kana lamɛn dɛ
akani boga ala ko kan n'ala sɔnna i ka wajulu lamɛn cogo min ka di ye seli heure sera i kana t'i seli dɛ kafiri voilà merci ne ba n'a f'i ye o i yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na dɛ i kana segin kɔ i sigi yan kafiri tulo bilen hali sini ne bɛ n ka wajulu lamɛn dɔ la yɛrɛ i ma kafo ɲɔgɔnya kɛ i ye jajugu dɔw filɛ walima ka miirila jugu dɔw wajibina i yɛrɛ la mun bɛ kɛ sababu ye ni i bɛ maliw bɔ a ka hakɛ to o bɛ mɔgɔ ka sun tiɲɛ. wallahi Umaru bɛ ne cɛncɛn tiɲɛ yɛrɛ la ne kan ka lajɛ ten ka changer ne bɛ changer. silamɛw bɛ k'i nisɔndiya ni kalo nali kɛlɛma ka yira ye fama ala ye sunkalo d'anw ma k'o kɛ jurumu yafa ye fama ala ye sunkalo d'anw ma k'o kɛ baraji ɲini ye. Salamu alaikum. waleykum salam Janaba tɛ a kɛra cogo di mayiga an ce an b'an ce. mɛ n bɛ tɛmɛ n b'i fo ɲɛ b'a la i sigilen nalo talen b'i yɛrɛ kan tantɔ a kɛra cogo di foyi tɛ yen a n t'i dɔn tantɔ dɛ n t'i to ka kɔrɔ yɛrɛ. mayiga dɛ n terimuso de nana a ka kuma dɔw fɔ n ɲɛna dɛ kuma in de kɛlen don ka n dabali ban. terimuso jumɛn kelen. Ayisa de bɔra ne fɛ yan a y'a ka kuma min fɔ o ye n kamanagan kojugu. o mun kuma ye. ko ale denkɛ n'a fa de bɛ ɲɔgɔn na a denkɛ de bɔra ma ko ma ko est ce que ale wolofa yɛrɛ ye ale fa de wa. Ayisa fana ko k'a ma ko o kuma ye Ayisa tɔɔrɔ kojugu a nana a y'a ka hakilina ɲini ne fɛ. e mun fɔ a ye. ne yɛrɛ kamanagan kojugu ne ma jaabi sɔrɔ a la. o tɛ dɔwɛrɛ ye o lamɔko juguya tɔgɔya di. n'i y'a ta k'a lajɛ nin ɲɔgɔnna caman na cɛ bɛ min fɔ den na ani muso bɛ min fɔ den na n'o ka fɔta ma kɛ kelen min ka nɔgɔ den ma den bɛ to sira de fɛ o de bɛ na ni ko sugu n'a ɲɔgɔnna caman ye. sabula Ayisa yɛrɛ siranna ko parce ko den bɛ fɛ k'a fɔ ale ɲɛna ale taara tulonkɛ kɛ kɛnɛma o den ka n'o ladon furuso kɔnɔ. an ka cɛ yɛrɛ bɛ se k'o miiri k'o fana don kɛ o fana bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye. kuma in ye Ayisa tɔɔrɔ cogo min fo a bɛ kasi. kuma in dun man ka Ayisa tɔɔrɔ i bɛ min fɔ i terimuso ɲɛna dɛ o tɛ dɔwɛrɛ dɛ a k'a lajɛ a ka segin kɔfɛ a ka tugu a cɛ kɔ u ka jɛ u ka den dilan ɲɔgɔn fɛ n'a ma tugu cɛ kɔ u ka den dilan ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa se yɔrɔ la a bɛ taa k'u fila bɛɛ bolo dan dɛ i b'o fɔ i terimuso ɲɛna. e yɛrɛ sera ka nin fɔ o n'o tɛ ne yɛrɛ a yɛrɛ nana kuma in fɔ ne ɲɛna ne ma jaabi foyi de sɔrɔ a la n b'o fɔ a ɲɛna. i hakili to daga in na dɛ i sigilen don fɛngɛ min na tantɔ i kana na ɲina daga in kɔ a ka sisi. Banga hinɛ ɲɔgɔn na ko n'anw sɔnna hinɛ ɲɔgɔn na ma sunkalo la ko baraji b'anw ye. Basan i b'a dɔn a bɛn ka di dɛ walayi foyi tɛ bɛn bɔ surtout furuɲɔgɔnya aw fila o bɛn ka di n'a bɛɛ ye walayi. a bɛ kɛ cogo di mais an ka nin bɛɛ to yen sa seli bɛ nalen an bɛna an ka seli musakaw kɛ cogo di. seli musaka wa
nga basane ne jorolen bari do ka joro muna sungolo damine akera yayo ko mun kenela we mega siran nan nana don seli fene kono I kana nata o problem kelen fenga tuguni bami kana joro chamo kana na ne machugo mna ne famiyal bari soro chamo ka kutela na ne fana tunya yake da fa chamo ta chugo ai fonya ngo mke andu to no kyo ibaro chamo ko ha ise ka fo tuguna ne fana ise ko de fo me e ma ne famiyali e be ganyina feno ko cheka kuma be manga te ka fo musuyo bomona wera be kuma do fo uni farfan be fo ilaba ibi yere ni o te chen donc o be tugumna nene ko mu mai e kan ga don afo o mai amase ne kan yere expliquer o la bleu oué ne ayi ni ge famia mais e de mai ni kan ne famia boko dum bazi odi akera kanu nyongonya yo akera furu nyongonya yo akera al na soro tiriare du a bazi muyi akanyi ni kan nyongon don foloni parce que na yini kan nyongon don o konlar la kelem seni chama mi wallahi yate du dafe in ne takerudi ha chere la ye chenfo bita ko fe avec na fi ya fo chuguna OK vraiment o be jain fo ga damateme muy seliko ko yi kana joro parce que me fait ka cadeau belele ba do ki bami o duma so ga jani omna ya cadeau jume basa ni no fe o to bolé cadeau ala re bami yoro do be nte fe go fene kere ay seli chamante be ye cadeau chamake ye fimu sanga ja ka samaro sanga ja nga ni selina nete fe gate me isega cadeau di wakati teteme basa yera kote awo Allahu akbar vraiment ni jarayi eka inera lebe mo do an famara ka sigi tanto ka boroke depuis anga furu damina ni borala mais oro ko do la ne fana be siranga gerela de kuyi parce que awu muso fana ka problème ti banko yi ni na droit ni membolo be siranga war bo nyak man do la re mais tiens on se gana no doni me fait ga reposer il reposer voilà silame denu yo bege ni sondi asungalo nalike la makairae agala kairae negate sumi yoni mo kirna ka dege fana bitambe ay la siba ala ma e ga ko nu mani ne ko wala sabro to che legi sina ro grena no kana so tebi temina e pigane e ga te fe après tout ne ga kunga te ben ko ne ko sumi ni te ko ni la ro te den ka mi ni ba te la te no re ni te wi la te be bi iba ala ma no wona na ko shi la saura bilay na no ko ne ga dangade kike dangade to ri ngache me la se ga ta yi no yen orba ne fara na to ko so la bilay nga no ko ne de me changa ta ko nu régler so kono me la se nga fara no ko ne nga ngada so no no pour que akuma no fenga fe l'église fe no e ma so lu shi mala si simi ne tara ne me fe ne ka mun ko ifa na ni soro temina no to re simi ene ma fo ko anga tesiga na ma ye no anga tesigi fe mana bo o te wili ko na wona la si ere nga yi fe na te ya no daboro no re kama la si na ma ye no gone Umar Korofo abeta abeso la cause no e la si de kambu ouais lewa sumi nemi bla iga sunso kan di isun tika kana ma de e ma sun ne ma sun e be fe tukuri ne ka tan do e fa nyogoro ko delu we funga tumere ni fa yi mena temina kana ma ne notere ne note te sigi ku ya ga mine ko e fa yi e be temina ke bi bantela sa perne de ngatemi ne wa i fa yi temina ne ga barate ka ti fa di ko yete mi du wono o yini fa chala de ere ka ngere fa la
ka taa yafa deli a fɛ ka explication ɲɛnama d'a ma est ce que i tulo bɛ n ka kumakan na. Lasi ne fɛ teriya dabɔra de ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ fɛngɛ Lasi n'u mana kungo filɛ wo ne dara prison filɛ wo ne dara Lasi e de kan ka nɔ ko ne dɛmɛ an ka taa régler ɲɔgɔn fɛ. ci dɛmɛ wa. K'an dɛmɛ kɛ yan Lasi. kana taa yafa deli fa fɛ. ne ma kɔlɔsi na walahi o de bɛ kɛ dangaden. ni hela kaira ye an ka sun dɔ Ala ye silamɛw an ka sun dɔ Ala ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka hinɛ yatimɛdenw na an sunkalo kalo la an ka hinɛ jigitanu na sunkalo kalo mana jɔ an ka ɲinɛ falatɔninw na